Aw ni yanma bi an bɛna fɔyɔ de kɛ nka an kɛlen don k'a na kɛ nanji. An bɛna an ka fɔyɔ yɛlɛ ka tila tuguni ka nanji tobi. Ni kulobilenkan dɔ la fini welelen don ko foniyo. Aw bisimila. N'an b'an ka fɔyɔ nanji tobi nakɔlafɛn fɛn kan ka kɛ nanji la an mago bɛ se o bɛɛ dɔ ma. An mago bɛ se poivre ma, lɔgɔti ani nakasatigɛlan fɛn fɛn min b'an bolo. Ni ye an yɛrɛ ka fini de talen an fɛ. Ne ka fini bɛ komi n'a fɔ kilo kilancɛ. O kan ka maa 4 bɔ. An bɛna baara daminɛ n'an ka fini de ye. Ani fana na minnu kɛra da la n b'olu ɲɛfɔ ja kɔnɔna na ka taa. An bɛna an ka fini an bɛna sɔn ji la. Ne ta in ye précuit de ye. N'a sɔrɔla k'i ta ye fini yɛrɛ yɛrɛ ye. A ma se k'a fɔ k'i b'a sɔn ji la i b'a n'a bugubugu dɔrɔn i bɛ sin ka taa a yɛlɛ a nɔgɔnni fɛ tentɔ. O y'o bannen. Nka comme an ta in ye précuit de ye ne ye ji kari k'a la a bɛ komi n'a fɔ 250 ml. An kɛlen kɔ k'a sɔn ji la an bɛna datugu walasa a ka ji min k'a kɔnɔ fa dewu. An b'ale sigi kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ k'an ka nada sigi. An ka nada de sigilen filɛ nin ye ta sanfɛla la. An b'an ka sogo kolen jɛlen pasi an b'o kɛ da kɔnɔna na. Ka tila tuguni k'a lajɛ sa kɔgɔko min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma an bɛna kɔgɔ k'a la. Ne ye kuyɛri ɲɛ 1 de kɛ n ta la. A bɛ komi n'a fɔ kuyɛri ba ɲɛ 1 nka ne ma kɔgɔ wɛrɛ k'a la o kɔ bilen. Ni min ka di ye i bɛ se k'o k'a la. Baasi den kelen t'a la. An bɛna yiran fɔlɔ n'a yɛrɛ ji n'a tulu ye. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka tuluko jateminɛ. A yirannen filɛ nin ye dɔɔni an bɛ tulu k'a la i bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'a yiran dɔɔni tulu in fana na. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka dani den 2 tigɛ ko ɲuman an'an ka jaba kun 2 tigɛ ko ɲuman an bɛna o kɛ da in kɔnɔna na. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n'a sɔrɔla ko hachoir b'i bolo i bɛ se k'a mixer dɔɔni o kɔnɔna na. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an bɛna tila tuguni ka lɔgɔti fara kan. Ne ka lɔgɔti in bɛ komi n'a fɔ kuyɛri ba ɲɛ 1 bɔɲango. Nin na min dilantɔla filɛ nin y'an fɛ a bɛ maa 4 bɔ. Fini in fana ale yɛlɛlen an fɛ a kan ka se ka maa 4 bɔ. N'aw ma kɛ guruma ye dɛ sabula a bɛ komi n'a fɔ ne nin maana guruma de ka ca. An bɛna ninnu yira ɲɔgɔn na sa f'a ji bɛɛ ka ja n da ye. Nka ne yɛrɛ de y'a jateminɛ ne ka sogo komi saga sogo don jiba bɛ bɔ ale la. Tomati ani jaba fana jiba bɛna bɔ a la ka fara kan. O kɛlen kɔ sa ne ko nk'i jɔ dɛ walasa an ka charbon économiser dɔɔni. Ne ko nk'i jɔ n bɛ fini yɛlɛ k'o fɔlɔ kɛ ale sanfɛla la siɲɛ 1. N'a sɔrɔla ko nin fini yɛlɛla in t'i bolo i b'i ka fini yɛlɛ kɛrɛfɛla la. Donc ne bɛna fini yɛlɛ nin kan miniti 20 bɔɲango. Nka i bɛ to k'a ta ka bɔ a da la k'a lajɛ dɛ yanni i ka na kana na taa fɔ k'a bɛɛ taara barama la. A fɔ miniti 20 bɔɲango ma se sa comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a yɛlɛla. An bɛna ta sisan ka taa labaara kɛrɛfɛla la dɔɔni k'an ka barama fana lajɛ n'a sɔrɔla a ji jiginna kosɛbɛ. An bɛna labaarali kɛ fɔlɔ. A labaaralen ɲuman an fɛ a sumana dɔɔni an bɛna ji kari k'a la tuguni 250 ml. An bɛn'o k'a la k'a n'o don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An yɛrɛ b'a ye a b'a kɔnɔ fa o ji fana na dewu. An bɛ tila tuguni k'a kɔgɔko jateminɛ. I bɛ kɔgɔ k'a la kɔgɔ min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an ka fini labaarala fo k'a ɲɛ an b'ale sigi kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka na an ka nako jateminɛ. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka naji ma ja kosɛbɛ an b'a to yen nɔ a ka yiran dɔɔni o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a ji dun. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an ka na yiranna f'a kɛlen don ka tulu bɔli dabɔ sa sanfɛla la. An bɛna ji dun sisan ji litiri 1. Ne bɛna ji litiri 1 de k'a la sabula nakɔnafɛn minnu b'an bolo an mana n'olu fara kan olu fana ji bɛ bɔ. Olu ji bɛ bɔ ka fara kan wa olu de b'a to a bɛ timiya kosɛbɛ. O la sa n'a kɛra ko légume fasugu fɛn o fɛn min b'i bolo diɲɛden na i bɛ se k'o bɛɛ k'a la. Comme aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ne ta in na ne kɛlen don ka brocoli k'a la chou pomme kɛlen don a la gɔyɔ fɛn o fɛn min ka di ye diɲɛ na k'i b'o dugu fanfɛyɔrɔ la i bɛ se k'o bɛɛ dɔ k'a la. O kɔfɛ an bɛna an ka fini fana yɛlɛ a fɛ miniti 20 bɔɲango walima miniti 15 i yɛrɛ b'a lajɛ a bɛ bɛn i ma cogoya min na. Miniti 20 selen filɛ nin ye an b'ale ta ka taa ale yɛlɛma kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka na an ka nakɔnafɛn tɔw
ka n'o k'an ka da la. Komi ne ta in bɔra gilasi de la, o de y'a to ne ma sɔn k'a k'a la joona ɲani a bɛ tobi ka mɔ kojugu. Ani fana tilala k'a lajɛ ka gan damadɔ fara a kan. I b'o ko in kɛ k'a bɛɛ i yɛrɛ sago ma. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka na sanfɛla la fɛn binkɛnɛ dɔ bɛ yen nɔ, o y'an ka marinade verte in de ye. Marinade verte in fɛ ne ye nafɛnw susu a la ka ban, i n'a fɔ coriandre ani poivre mugu. Ni nafɛn fɛn o fɛn min b'i bolo sa, i bɛ se k'o bɛɛ fara a kan, i n'a fɔ paprika, curcuma ninnu, olu bɛɛ b'a to an ka na ɲɛ bɛ ɲɛ, nka ne m'olu k'a la, ne danna coriandre ma ani poivre mugu. An bɛ barama datugu ale da la ka sɔrɔ ka na an ka fini baara tɔ kɛ. An bɛ na an ka fini labaara dɔɔni fɔlɔ ka tila tuguni ka ji k'a la. Ni ze in na tuguni an bɛ na ji kari de k'a la. A bɛ komi i n'a fɔ ne ye ji min k'a la a mumɛ bɛɛ litiri 1 bɔɲango, a t'a bɔ kosɛbɛ kosɛbɛ nka a b'a bɔɲango bɔ. An bɛ ji k'a la, a b'o ji in fana min tuguni k'a kɔnɔ fa dewu. An bɛ tila tuguni ka taa yɛlɛ yɛlɛko sabanan na. Maa dɔw bɛ yen nɔ ni perekuyi don ka ban olu b'a yɛlɛ yɛlɛko 2 nka ne filɛ nin ye yɛlɛko 3 de ka di ne ye. Hali n'a sɔrɔla perekuyi de don ne b'a yɛlɛ yɛlɛko 3 la, nka n'a sɔrɔla ko yɛlɛko 2 ka di ye i yɛrɛ b'a ko in kɛ sa k'a bɛɛ i yɛrɛ sago ma. An bɛ n'a yɛlɛ yɛlɛko sabanan de la, wa ale de ye yɛlɛko laban in fana. O la sa an bɛ gan k'a la. I bɛ gan ko in kɛ k'a bɛɛ i yɛrɛ sago ma. I n'a fɔ ne ka gan in ka ca dɔɔni. An b'an ka fini dɔɔni ta, an b'o da ɲintin kan. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na gan fana da ale sanfɛla la ka tila tuguni k'an ka fini tɔ da o kan. An b'an ka fini tɔ de da gan in sanfɛla la. O de b'a to funteni bɛ kolokolo gan na ka ɲɛ, an ka gan bɛ sin ka bura tentɔ yɔrɔnin kelen. An b'an ka barama bugu fini in da la k'a to yen nɔ a ka yɛlɛ miniti 20 bɔɲango. N'a y'i ja i bɛ se k'a tɛmɛ o la yɛrɛ, baasi den kelen t'a la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na f'a ma se ten sa. Ni gan kolo bilenna dɔrɔn o kɔrɔ ko k'a sera. An ka na fana i b'a kɔgɔko jate minɛ. Ne kɔni bolo an ka na fana selen don sabula a kɛfɛn ninnu bɛɛ mɔna. Sogo yɛrɛ kɔni ale kɔni mɔna yɛrɛ de sa fo k'a fɔ k'a mɔna. An b'a bɔ ɲɔgɔn na tan dɔ dɔɔni ka sɔrɔ ka na a barama da jɛngɛ da la waasa a tulu ka se ka bɔ. An b'o ko tɔ laban kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka na an ka fini ko tɔ ɲɛɲini sa. An b'an ka fini yɛlɛma filen kɔnɔna na ka sɔrɔ ka n'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ k'a suma. E ko a baara ma nɔgɔya sa wa ne nin ma nɔ. Nin de y'a selen ka ban we. I b'a kɔgɔko jateminɛ, n'a sɔrɔla kɔgɔ m'a labɔ i bɛ se ka kɔgɔmugu dɔɔni k'a la, nka ne ye kɔgɔmugu min kɛ n ta la depuis a daminɛ na o ye ne ta lase. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne nin ma nɔ baara ɲɛnen filɛ nin ye dɛ, a donna ɲɔgɔn na fo k'a ɲɛ. An ka na fana tulu bɔra kɛrɛfɛla la, ne ma n yɛrɛ bila o bɛɛ yirali la bilen, ne sina k'a labɛn tentɔ. Ne nin ma nɔ sirimɛ ani fɔyɔ ka di dɛ. N'a sɔrɔla e maa min k'e ma deli k'o essaye e k'a essaye tan. I b'i nɛn kunu k'i dalankolon to. Ni video in jara aw ye a y'a bila ka taa aw fɛmaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ. Foronto sɔsini de filɛ nin y'a kɛrɛda la tantɔ. N delila ka video caman kɛ foronto sɔsi dilancogo caman na. Aw bɛ jigin dugumana na aw b'a ye.